أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمي السلام عليكم أولي مندو أنا ما جاي مو بورا يرو لا فما مين تصرف كانوا سكت تصرف أما كان شريف كفو لو شريف سوان ولا نايداي كربو يا فتومي أي أم بويا لو يقول بكو كوبلي لو يجي لا سرقلي سانكتي سافلا فكلنا أنا فولي كاتان lama ini ala kashini kena be ala ko tan ani amma an sadin be yoro ambu fogo wali mando ku kesri ma be ni tene kanu bila ko dagi kesri kala ko ya ta ko sisa donc ando so ka di godu aga do ni no fe ni marai ala ka ja ya rabbi ni marai ala ka ja amin ala ka besizi ala ka besizi ya rabbi ka ni shirfu ke fe alisa amiye mi fa da sira kan anye ali kalfa umma vraiment u b'a don sogo n'u bolo cɛ ala ka sini kɛnɛya di an ma ŋaniya min b'a la ka ɲɛsin mɔgɔw ma ka ɲɛsin mara ma ka ɲɛsin diinɛ ma ala k'a ɲɛ a bolo ala k'a ɲɛ a bolo kibaa bonya kama kuranɛ bonya kama sɔli rasuli alhamdulillahi rabbil alamin monsieur le maire an bɛ a fo a ka nin dakuruɲɛ fila na ala sɔnna ma ale ka foli kɔfɛ an mago bi représentant bureau national ka min bɛna foli kɛ bureau national tɔgɔ la ni ala sɔnna ma an mago bi maa kelen na min bɛ foli kɛ bureau national tɔgɔ la. olu ka foli ale ma ale yɛrɛ de kumakan ka di. C'est parti. An bɛ tana ɲini ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma. An b'an ka kuma in daminɛ ni ala tɔgɔ ye ala min ye kow daminɛ ni olu kow laban. An b'a ɲini ala fɛ kisi ni nɛɛma caman ala k'o kɛ kira sanu ni a somɔgɔ sanumanw. O la an bɛ jɔlen bɛ yan nɔ an centre international tɔgɔ la. An mɔgɔ minnu bɛ yan contrôle international président bɛ yan Mamadu Sangare. Seydou Jara directeur exécutif balimakɛ min bɛ n kini fɛ o ye Umaru Tarawele ale ye trésorier international ye o la international jamana bɛɛ tɔgɔ la an nana an sen jɔ kɛnɛ kan yan ka fara Banikɔkaw kan ka fara an ka serifuw kan o la bi an nisɔndiyara kosɛbɛ an ye jama min bɔlen ye an nisɔndiya k'a fɔ international bɛɛ ka foli bɛ nin kɛnɛ kan mɔgɔ mɔgɔ sera kɛnɛ kan u bɔra yɔrɔ yɔrɔ ka na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o la foyi tɛ kɛ sababu kɔ mɔgɔ min ye nin kɛnɛ sababuba ye n'o ye Sheikh Badara Ali Sangare an b'a fo an b'a barikada ale ka ko kabako caman b'a la mɛ ale ka ko ye min ye ale yɛrɛ b'a dɔn ale ye min ye ala b'a dɔn ale ka ko ye min ye serifu b'a dɔn ale ka ko ye min ye ale ka ko to ala ka kaɲa na ala ka fara ale dɔnbagaw kan ala ka ale kɛ ka Banikɔ nafa ala ka Banikɔ kɛ ka ale nafa o la kɔfɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛ k'a di an ka serifu ma bi donya in na ala y'an garisɛgɛ min na o ye Ibrahim Usman Haidara n'u ko Bakirul Ulumu ne y'a fɔ tɔgɔ ka ye o dɔnni k'i tora min tɛ se ka sɔsɔ i b'a ka ko la o de ko dɔnni bɛ i b'a la i b'a taara dɔnni ɲini na yɔrɔ o yɔrɔ ani jɔnjɔn na i b'a ma dɔnni kuma fɔ yɔrɔ si ko mɔgɔ sera k'a sɔsɔ o la i bɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ i b'a yeli y'a bi ne ma kaba ko foyi ye min ka bɔ ka tɛmɛ a kan n'i sera i b'a ka so ka i b'a ye a bɛ cogo min n'i sera i b'a ka so k'i mago bɛ i b'a la i bɛ min kɛ pour que i b'a ye k'a ye ko i b'a de déplacer ka na yan ne ma kabako ye min bɛ o bɔ mais a k'i bɔ dɔrɔn k'a fɔ u bɛna ala de kama i b'a ti na yan k'a bɛna fɛn sɔrɔ a ti min sɔrɔ Bamakɔ n'i y'a nalen yan a nana ala kama a nana ala min kama ala k'an bɛɛ ta kɛ ala ko ye o la Seydi Sherif Usmane Madani Haidara an b'ale fo ale min ye sababu ɲuman ye ala k'a mɛn an kɔrɔ ala k'a mɛn an ɲɛ ala k'a mɛn jamana ɲɛ jigi a bɛ baara min na ala k'a to jamanadenw k'a dɔn a ye ala k'a to jamana faamaw k'a dɔn a ye vraiment an nisɔndiyara k'an yɛrɛ ye nin kɛnɛ kan an b'a ɲini ala fɛ jamana nana hɛrɛ la cogo min ala ka segin ni bɛɛ ye o hɛrɛ la ni ɲɔgɔnna caman ala ka o jira n na salamu aleykum wa rahmatulah n'an donna min na o ka yafa an ma. an bɛ ninnu fo ka nin dakuruɲɛ sanumanba in na bureau national tɔgɔ la inshallah o la kuma teliya kama an mago bi hali bi an ma fara national la sabula an mago bi mɔgɔ kelen na min bɛ kuma o du tɔgɔ la
inshallah u ka makirintiya ma min bɛ kuma olu tɔgɔ la ni ala sɔnna u ka mɔgɔw labɛn ni ala sɔnna ma sisan sɔɔni dɔrɔn Sidi Sharif Ibrahim Haidara sɔɔni dɔrɔn de a bɛna kɛnɛ kan inshallah.